Jamana ɲɛmaa ka baɲumankɛtɔn min bɛ yen, n'u b'a fɔ a ma ko Œuvre sociale la, ayiwa, ni olu ka baara bɛnnen don fɛn min ye, jamana ɲɛmaa bɛ hinɛ min ta ka ɲɛsin jamanadenw ma, ayiwa, ni a baara koɲɛ bɛ olu bolo, ayiwa, olu ye, i y'a faamuya b'a la, forage 410 ani 11 la, ayiwa, u ye olu korobokarili kɛ nin kalo in tile 4 fɔlɔ. O kɛra lycée Askia kɔnɔ, n'o ye 410nan ye. Ayiwa, a kɛnɛ kana na, fɛn min ye lycée Askia ɲɛmaaso tun bɛ yen nɔ, fo ka taa se, i y'a faamuya b'a la, Bamakɔ sigida district, ayiwa, o gouverneur, o ka nɔgɔbila, ale tun bɛ kɛnɛ kana na. Fɛn min ye sigida mɛriw, ayiwa, olu tun bɛ kɛnɛ kana na, fo ka taa se dugutigiw ma, nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kana na. Ekɔlidenw caman tun bɛ yen nɔ. Ayiwa, ekɔlidenw ye, i y'a faamuya b'a la, kɛnɛ k'a damatigɛ ni, i y'a faamuya b'a la, jamana yɛrɛ jɔnjɔn dali ye. Ayiwa, ne ka foli kɛrɛnkɛrɛn ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa ma, a ka baɲumankɛtɔn, ayiwa, o ɲɛmaaso, ka ɲɛsin olu ma. Agibu Danbɛlɛ, n'ale ye jamana ɲɛmaa a ka œuvre sociale a ɲɛmaaya b'ale bolo, ale kɔni ye, i y'a faamuya b'a la, jamana ɲɛmaa ka laɲini ye fɛn min ye œuvre sociale ko in na, a ye ɲɛfɔli kɛ maaw ye o ko la, ka tila ka jira u la k'a fɔ ko, ayiwa, fɛn min filɛ u bolo, n'o ye jibondon ye, ayiwa, k'u k'a minɛ ka ɲa, ayiwa, ni k'a bɛrɛ bɛrɛ. U bɔlen kɔfɛ, ayiwa, u y'u kunda kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye, i y'a faamuya b'a la, Kuluba kan. Kuluba kɔnɔna na, ayiwa, u taara, i y'a faamuya b'a la, ayiwa, ka taa fɛn min ye jibondon ye, ayiwa, ni ka taa a dɔ fana kolobokarili kɛ yen nɔ, n'o y'a 411 la ye. Ayiwa, fɛn min ye, i y'a faamuya b'a la, Kuluba maa ɲɛmaaw tun bɛ yen nɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la a dugutigi, fo ka taa se a mɛriw ma, nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen nɔ, nisɔndiyalen ye u kunbɛn, k'u bɛrɛbɛrɛ ka ɲa, ka tila k'a jira fɛn min ye œuvre sociale mɔgɔw la k'a fɔ ko, ayiwa, ko jibondon in, ko a taara a ta waati la, sabula fɛn min ye jiko gɛlɛya ye waati bɛɛ lajɛlen la, ayiwa, o kɔni bɛ olu kan. Ayiwa, ni a ma ɲa ko jamana ɲɛmaa kɔni ye nin di olu ma, k'u na ko bɛɛ lajɛlen kɛ, ayiwa, ni k'a minɛ ka ɲa, ka bɛrɛ bɛrɛ, yaasa a bɛ se ka fɛn cogo min na waati bɛɛ lajɛlen. Jamana ɲɛmaa, u ye o de fɔ jamana fan o fan, ayiwa, ko degun de bɛ yen nɔ, n'a y'a kɔsi, ayiwa, a bɛ œuvre sociale mɔgɔw, a b'u jɔlen sɔrɔ aw kɔfɛ. A bɛ ka maaw o tuma, an b'a fɔ aw ye ko aw ni ce aw yɛrɛ ye.